maa kelen bɔnɛla ni la sirabakan kasara dɔ senfɛ bi Ntabakɔrɔ ni ale bɛ Segu taga sira la. Bi arabadon ni o bɛnna Ɔktɔburu kalo tile 26 ma san 2022 nɛgɛ kanɲɛ 12 tɛmɛnen ni sanga 50 ye. Fɛn min ye moto katakatantigi dɔ ye, ale y'i to bolinijɛ la a yɛrɛ ma ni ka t'i dafiri Tabakɔrɔ Ozofurɛ mɔgɔw ka soba min bɛ o dawolo yɛrɛ la. O kɛra sababu ye sa fɛn min kɔni ye katakatantigi in ye, ale kɔni bɔnɛla ni la. O de hukumu kɔnɔna la sa, wele bilala an ka protection civile cɛdenw ma minnu dagalen bɛ Ntabakɔrɔ yɛrɛ ni o ye lieutenant colonel Sibiri Kone ale ka cɛdenw ye. Olu fana m'a bila dagirinda la. Olu ye cɛden maa 4 wuli ka don mobili kelen kɔnɔ ni ka taa kɛnɛ kan. O de hukumu kɔnɔna la sa, u kɔni ye fɛɛrɛ kɛ sa ni ka katakatantigi in ta ni k'u kunna n'a ye hôpital Mali morgue kan. Fɛn min kɔni ye lieutenant colonel Sibiri Kone ye ni ale directeur régional de la protection civile ye, k'a bɛ tâche bila kɛ ka ɲɛsin banbagatɔ somɔgɔw ma. Wa lieutenant colonel Sibiri ko a b'a ɲini sirakan bolibaga bɛɛ fɛ ko bɛɛ k'i janto i yɛrɛ la, wa ko bɛɛ ka yɛlɛma don i kɛwalew la. O de tun ye kunnafoni ye ka da tulo kan a balimakɛ mankan don Professeur Turamakan Communication. Hakɛto bɛ nin kan.